Ambalma Sherif la TV la jeba o mbo fo ni islamia ka foli no ala ka kishina ka hinena ka barka mbela taala deli ala ko ke ka ani au bela jelena bo ka au fo ka wori mano ka ni au siginona o manake yororo ani au manake watila au bismillah Sherif la TV jakanso ka jamukan keren ni konnala edition spéciale jamukan keren ni wati ni koba min tumosira dine kobo jamana kobo nat mosira Sherif la TV be bo ka donikela nyini donikela mu mena kuma okoba kan ame Shaaban kalo konnala Shaaban kalo no yesungolo makono kalo amada okolo konnala kobo chama kera kono akula bilbil ala kira modenke al imam al Husaini alayhi salam ale bangena kabbe kalo konona dema o hukumu konnala anyu wele bila ankara mogoma al imam Muhammad Jara ni Allah Ta'ala sonama ani alibinaje ka kuma imam Hussein yere joy samantiya jumbala aka jukubo ani aka lamo kera tumna amina dofo uluka ni Allah Ta'ala sonama ayani anga du baroko nala ankaramo al imam Muhammad Jara ame bismillah wa assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh kodi basi foiti bash foiti na shekan Jara dakunya fla folika Sherif la TV la ba bela gele je fanta ani nani yana ngadu yamukangono الحمد لله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين أستاذ كان نبي أنا باجكلو بلا جلنفو أنا فلالي باجكلو بك بلا جلنفو كبلا جلن ولا نيماندون كان الله سبحانه وتعالى في على كان بلا جلن سكو هرمو على كو كان تشيبا ناسو دين سانو ولو حرما كوسا امين يا رب العالمين ina fanyi afo kuma nyebla la chumna ame imam Hussein ka kalo konnala imam Hussein yi ala kira modi anga nyingali folo imam Hussein ram fe ka ambassador ka hakliji imam Hussein re joy ustaz kan الإمام الحسين عليه السلام هو حفيد سيد الوجود إمام الحسين على كراية رسول الله عليه وآله وسلم نالي دانفعون بلا جليلا كنتيجي على مودين دي إمام الحسين إمام الحسين أبورا تشبامنا ni oye Sayyidina Ali alayhi salam oye alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam abalima kay aka joyoro alakira mu dugu manduna Imam al-Hussein bora chabamina no Sayyidina Ali Imam Hussein alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam abafo aledeka hakela ana madinatul ilmi wa aliyun babuha ala kiraba yira mandona ka fo ale de doni dugubaye adonda o de Sayyidina Ali o ba yira na ka fo Sayyidina Ali ala kira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam aka doni o tienta badu o chebayin Imam al-Hussein alayhi salam ale bora odela ala kira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam aba foyen fana Sayyidina Ali ka hakela amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa ako Sayyidina Ali ma yala ma eti jen e ka ke place la ne alakira bolo ina fo Musa kumbi place mina Haruna kumbi place mina Musa bolo différence fitine mu se ka kawni ñogon ci o de la nabi abadi donc o ba yira ka fo nunu ye cɛbawe cɛba minnu ni hadamadenya plafond fɔlɔ do Imam al-Hussein alayhi salam a bɔra olu de la ni bayanfa fana jate minɛ a bɔra ba min na o de az-Zahra Fatima alayha salam Fatimatu fana ale ye alakira denmuso ye sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ala kira fana b'a fɔ ale ka hakɛ la Fatimatu bada'atun minni faman aghdabaha faqad aghdabani Fatimatu ye ne sogobu dɔ ye ni maa min y'a tɔɔrɔ i ye ne tɔɔrɔ a b'a fɔ fana Fatimatu sayyidatu nisa'i ahlil janna aljina kɔnɔ musow olu kuntigi o de ye Fatimatu donc Sayyidina al-Hussein alayhi salam a bɔra o musoba in fana de la donc n'i y'a jate minɛ i b'a ye Imam al-Hussein alayhi salam a ka entourage a bɔra cɛ minnu na hadamadenya plafond fɔlɔ o ye olu de ye hadamaden minnu n'u bi
mɔgɔw ni Ala subhanahu wa ta'ala cɛla bɛ o de ye Imamul Hussein alayhi salam. Naam. Imam Hussein an kelen k'a dɔn jɔn no a bɔra jɔn na fa yanfan ani ba yanfan. Imam Hussein yɛrɛ fusamantiya jumɛn b'a la n'o y'a ka fadayilu ye i bɛ se ka mun fɔ an ye o la? Ustaz Kan, Imamul Hussein a ka fadayilu o dogolen tɛ. A ka fadayilu ka ca kosɛbɛ. N'i ye silamɛya gafew lajɛ i b'a ye k'a fɔ Imamul Hussein ka fusamandiyaw a ka bon kosɛbɛ, a ka ca, a tɛ se ka jate yɛrɛ ka ban. Fadayiluhu la tu'addu wa la tuhsa. N'i ye alikuranɛ lajɛ événement dɔ delila ka tɛmɛ Alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ani chrétiens ni ɲɔgɔn cɛ n'a fɔ ko Najran chrétiens a sɔrɔla nabiyullahi Isa ale ka aladenya ko la wali ale ka ala ko la. O événement in na i bɛna Imamul Hussein alayhi salam i b'a ka fusamandiya dɔ ye ka d'a kan Alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam n'a ni ninnu fɔra ɲɔgɔn kɔ u nana ka na fɛn min sigi sen kan o de ye k'a fɔ ko u yɛrɛ dama u ka ɲɔgɔn sɔrɔ i n'a fɔ alikuranɛ b'a lakalan ye cogoya min na. Alikuranɛ b'a fɔ an ye ko faman hajaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. Allah subhanahu wa ta'ala b'a fɔ a bɛ Alakira yɛrɛ bila sira kan k'a fɔ ni maa min n'u y'i sɔsɔ ɲɔgɔnya Isa ka koɲɛ na ne Ala kelen kɔ k'a dɔnniya bɛɛ d'i ma min ba'di ma ja'aka minal ilm. Donc a dɔnniya sabatilen ko i la hakilisigi b'i la k'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala de y'a fɔ ye wahyu bɛ e ni Allah subhanahu wa ta'ala cɛ o ni maa min y'i sɔsɔ ɲɔgɔnya a koɲɛ na sa o tuma na e ka wele d'aw ma faqul ta'alaw ayna nad'u abana'ana an b'an denw wele wa abna'akum aw fana bɛna ni aw ka denw ye an bɛ an ka musow wele aw fana bɛna n'a ka muso ye an yɛrɛ b'i ye kɛnɛ kan wa anfusakum aw fana b'i ye kɛnɛ kan o kɔfɛ an bɛna mun kɛ summa nabtahil fanaj'al la'natallahi alal kadhibin an bɛɛ lajɛlen bi jɛ an b'an dama kasi an bɛɛ bɛ Ala wele maa min ta ye nkalon ye Ala ka danga ka jigin o kan. Donc ni jɔyɔrɔ min n'a ka bon kosɛbɛ n'a fɔra cɛ bɔ kɛnɛ kan i kan ka bɔ ni cɛ mun ye i tɛ kumasuli sɔrɔ ni cɛ mun ye i bɛ bɔ ni olu de ye. O tuma na nin don na Ciba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a bɔra ni maa minnu ye silamɛw ka denya misaliya la ka se ka taa silamɛw ka denya jɔyɔrɔ ja o de ye Al-Hussein alayhi salam a n'a kɔrɔkɛ Hasan. Donc a y'olu de minɛ ka na n'u ye kɛnɛ in kan ye. O tuma na Fatimatu a bɔra n'o ye musow ka jɔyɔrɔ la. O tuma na ale yɛrɛ u yɛrɛw ka jɔyɔrɔ la a bɔra ni Seydina Ali. Donc ale bɔra Seydina Ali bɔra Fatimatu bɔra a ye Hasan ni Hussein a bɔra ni olu ye. Donc a nana kɛnɛ kan ni jɔyɔrɔ la i bɛ Seydina Hussein alayhi salam i b'a ka fusamandiya ye komi an b'ale ka kɛnɛ kan ka d'a kan a bɛ jɔyɔrɔ min na ye maa gansan tɛ se ka na jɔyɔrɔ in na ye damakasili de don ka Ala subhanahu wa ta'ala deli pour que Ala ka danga jigin nkalontigɛla kan. Donc o la mɔgɔ kan ka ye kɛnɛ kan maa minnu ni maa sanumanw don o de kama Alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a ye Hussein ta ka na ni a ye kɛnɛ kan. Donc o kisa labanna cogo min mɔgɔ dɔ ninnu ye yeli kɛ o ma sɔn mubahala yɛrɛ ma tuguni. Donc ni aya min bɛ kuranɛ kɔnɔ n'a fɔ ko ayatul mubahara hazihi al-aya tashmulu al-imamul Hussein alayhi salam a bɛ don o fusamandiya kɔnɔ. Aya wɛrɛ bɛ yen o b'a fɔ ko ayatu tatihir. O ayatu tatihir Imamul Hussein alayhi salam a ka fusamandiya bɛ o aya in fana kɔnɔ parce que aya in b'ale kafo i n'a fɔ an ba Umu Salamata Alakira sotigi muso don radiyallahu ta'ala anha ale b'a lakale k'a fɔ ni aya in a jiginnen ye n'o ye innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathira. Tuma min na ni Ala subhanahu wa ta'ala ye o aya in jigin k'a fɔ ale Ala de bi k'a laɲini ka se ka nɔgɔ sugu bɛɛ lajɛlen ta ka bɔ ahlul baytiw kan ani k'u sanuya dan bɛɛ lajɛlen kan. O kɛlen an b'a Umu Salamata b'a lakale ko Alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a ye birifini ba dɔ tun b'a bolo n'u b'a fɔ a ma ko kisa. Hadisa dɔnnaw bɛ hadisa in wele ko hadisul kisa. O hadisu in
alakira sallallahu alayhi wa sallam kuma mina ne njina alakira ye aka ahlul beitu aye olu do kasafini jukoro ka yira ka fɔ nin de ne ka ahlul beitu ye ala y'a laɲini ka nɔgɔ sugu bɛɛ lajɛlen ta ka bɔ mɔgɔ minnu kan ni nɔgɔ yɛrɛ tɛ se ka gɛrɛ olu la fiyewu ni olu yɛrɛ ni shetana yɛrɛ tɛ se ka ɲɔgɔn ye fiyewu parce que shetana ye rijisu de ye olu yɛrɛ ni shetana ka baara yɛrɛ tɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo si ma parce que ala subhanahu wa taala yɛrɛ bi olu tanga ka bɔ o ma o mɔgɔ ninnu alakira olu de jira ni hadisul kisa ye donc o mɔgɔ ye Fatimatu b'a la an b'a Umu Salamata b'a la kale cogoya min Ali fana b'a la Hasan ani Husein o b'a la alakira yɛrɛ ye o duurunan ye donc o fusamandiyaba k'a yira k'a fɔ maa sanumanw maa minnu ni ala ye u kisi ka bɔ rijisu ma Imamul Husein alayhi salam ale b'o kɔnɔna na Allahu akbar donc nin ye fusamandiyaw ye fusamandiya minnu ni u nana alikuranɛ kɔnɔ Imamul Husein k'a ka fusamandiya k'o yira n'an taara hadisaw la o fana ka ca a dɔ ye ciba sallallahu alayhi wa sallam a ye Imamul Husein kanu kosɛbɛ o kanu min ni a dogolen tɛ silamɛ mandon si la ka d'a ka silamɛ gafew bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ni ye Imamul Husein alayhi salam ni y'a ka ɲɛnɛmaya jate minɛ depuis a bange waati fo kana se alakira sallallahu alayhi wa sallam n'o ye ɲɛnɛmaya min kɛ ɲɔgɔn kan depuis a fitinini i b'a image ye alakira bolo sallallahu alayhi wa sallam a y'a ka fusamandiya yira a ye a kanu yira ka d'a ka a dan ye k'a ta k'a kɔrɔta k'a yira mandonw na nin den min filɛ nin ala ne b'a fɛ ala mɔgɔ kanu mɔgɔ min b'a fɛ alakira sallallahu alayhi wa sallam a bɛ o lakale an ye i n'a fɔ a nana Abi Hurayrata ala yɛrɛ ka kuma fɔka la Ahmad de bi hadisa in lakale bi sanadi na sanadu ye a b'a fɔ kharaja alayna rasulullahi wa ma'ahu Hasan wa Husein hadha ala atiqihi wa hadha ala atiqihi wa huwa yalsamu hadha maratan wa hadha marat hatta intaha ilayna faqala rajulun ya rasulallah wallahi innaka latuhibbuha qala man ahabbahuma faqad ahabbani wa man abghadahuma faqad aghdabani Allahu akbar ciba sallallahu alayhi wa sallam Imamul Husein ana balimakɛ n'o ye Hasan ye alakira sallallahu alayhi wa sallam a kun b'u ta a kan na kuma dɔ la yɛrɛ hali seli kɛyɔrɔ la i bɛ taa sɔrɔ u bɛ alakira kɛrɛfɛ sallallahu alayhi wa sallam Abu Hurairata de b'a lakale ko alakira nɛɛma ani kisi b'a kan ko don dɔ a yengɛra olu kan ani Hasan ani Husein o y'a sɔrɔ a kɛlen bɛ ka dɔ sigi a kamangu kelen kan ka dɔ sigi a kamangu kelen kan n'a ye nin fɛngɛ a b'a ka kanu yira nin na a bɛ na embrasser a b'a ka kanu yira nin na a bɛ na embrasser k'a tor'o la fo a nana se olu cɛ ma tuma min na a sera olu cɛ ma qala rajulun ko cɛ dɔ ko ciba tuhibbuhuma i bɛ ninnu fila fɛ dɛ ciba sallallahu alayhi wa sallam a y'u jaabi jaabi in kɔnɔna na i bɛ fɛnba sɔrɔ a kɔnɔna na jaabi in kɔnɔna na i b'a faamuya k'a fɔ ciba sallallahu alayhi wa sallam a kanu o sirilen bɛ Seydina Husein a n'a balimakɛ Hasan o kanu na cɛ in kɛlen k'a fɔ a ko wallahi innaka latuhibbuhuma cɛ nin y'a kale ala la a ko n kale na ala la latuhibbuhuma e bɛ ninnu fila fɛ dɛ قال على كراكو من أحبهما فقد أحبني على كرام أفواي كافو أوامبو في أما دوما بس ناكو أوامبو في أو ويا كانوا دالي كنكا ما أي ما أنتم بلا جلين كلايا نونو كانوا دالا كنكا أكو أو من أحبهما فقد أحبني ندرون ترى ne kanu bi maa o maa la n'i ye ninnu fila kanu o kumana i ye ne kanu mais n'i ye ninnu fila kɔniya dun i ye ne kɔniya Allahu akbar so nin bi maa wasa fusamandiya ye ni cɛba in na n'o ye Imamul Husein alayhi salam i b'a faamuya yan k'a fɔ alakira ye a yira mandenw na a ye hakili to ninnu na a ye u bonya ninnu ye ne dɔ de ye ninnu ne bɛɛ lajɛlen an bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn kelen de kan chemin kelen de kan an bɛɛ lajɛlen ye Ala subhanahu wa ta'ala ka mission lasebagaw de o de kama ko n'i ye ninnu kanu i ye ne kanu parce que kanu tɛ dalafɔli dɔrɔn ye kanu fana itiba'u b'a la
ina fa Allah subhanahu wa ta'ala ba fo kul in kuntum tuhibbunani fattabi'uni yuhibbukumullah na aba na ko kabi ala kira fe o tumana aye tugu na ko abi ala fe aye tugu ala kira la qul in kuntum tuhibbuna Allah tabi'uni naam in kuntum tuhibbuna Allah na sallallahu bi ala fe hakikala sharti debe in kuntum tuhibbuna Allah na sallallahu bi ala fe hakikala jawabu sharti jume fattabi'uni aye tugunena na tuguranena o tumana ala kanu o dara kenaka donc ala kira du fana ya foya ko nunu tugu nyoya nunu kanu de ale kanu yi donc ba ira ka fo ka nunu kanu o ye ala kira tugu nyoya o tugu nyoya o fana bi ben Allah subhanahu wa ta'ala kanu de ma donc imam al-Hussein alayhi salam aka fadailu anaka manakibu atifoka ba amse kan kuntala suryan na ala sona e ankelen ko fe ka dodo aka fusamantewla ani aka mami yere adame yere la e maw nyonda ni jugode ceno ala kira yafo ala kira yakufo sallallahu alaihi wasallam ala kira kerafe o ayre fana jugo munun tumbala la ko donene no ni jugo nyuma badowe ya futo abete se gafo na bi jugo dama fo anye wala sa amunu ba fe ka ala dege se ka ala dege no jugo nyuma jugo badowe ustaz kan al-imam al-Hussein alayhi salam ni ko kiba ka jugo fo jugo nyuma dande kunye atay Allahu akbar mati miru foila islamiya kononana na sɔrɔla o jogo ɲuman kun sabatilen tɛ imam al-Hussein alayhi salam na ka da mun ka a yɛrɛ lamɔyɔrɔ kuma daminɛ na n ko a bɔra cɛba minnu na n'olu ye hadamadenya yɛrɛ plafond ye minnu bɛ jɔn yɛrɛw ni Allah subhanahu wa ta'ala cɛla ma bayanfa la a bɛ o kɔnɔna na fayanfa la a b'o kɔnɔna na mɔkɛ yɛrɛ ye danfɛn kuntigi ye donc o bi lamɔ sɔrɔ yɔrɔ min siga t'a la o ni jogo ɲumanw de bi bɔ a bi wasa k'a fɔ jogo ɲuman bɛɛ lajɛlen kun bɛ imamul Hussein na ala kira yɛrɛ ka fɔta la a ko al-Hasan wal Hussein sayida shababi ahlil janna aljinɛ ti sɔrɔ gansan ten o k'a fɔ i bɔra karisala ten i bi don aljinɛ kɔnɔ o tɛ o ala kira t'a fɔ ka da o kan olu caman bɛ yen i ka baara o de b'i don aljinɛ kɔnɔna na donc ala kira ale bi ko dogolenw dɔn ni ala subhanahu wa ta'ala ka ɲɛfɔ ye donc nunu ka ko bi cogoya min na a b'a dɔn o de kama a y'a yira k'a fɔ ko nunu ko alijinɛ a funangɛnu o kuntigi de ye nunu ye ka d'a kan u ka baara a sabatilen don alijinɛ sɔrɔli kan a tɛ n'a fɔ k'a fɔ ko nunu ye ale mɔdenw ye o de kama u bɛ don alijinɛ kɔnɔ la o tɛ parce que kuranɛ aya caman bɛ min b'a yira k'a fɔ baara de bi maa se alijinɛ kɔnɔ ya fam mamunu nu limaniyara innal ladzina amanu wa amilus solihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar mamunu limaniyara ka bara nyuman ke aljina ye olu de taye donc ama fo ka fo ko ni kira mode o de bayira ka fo aljina ya taye o te donc ni ay ala kira ye adafa ni kuma bayina huwa aidan la yantiku anil hawa ate kuma kun fe fo wahayu de bi ci ama ka fo o bayira ka fo ni fana ye ala kuma kande ala min bi ko dogolen bedo o ka nyina maya bina ke cogoya mina fo ka ta se fatulima o bina bara munun ke ala taala de ba don o kama ala ya do ci ba da ka fo nunu ye aljino kono de aljina funangenu olu kuntigi de nunu ye Allahu akbar o bi wasa dɔrɔn k'a fɔ al-Hussein alayhi salam jogo ɲuman batigi do jogo bɛɛ lajɛlen kun b'a la nka o n'a ta bɛ ustaz an bɛ a ka majigi n'o y'a ka tawadu ye imamul Hussein alayhi salam kana mutawadi'an maa majiginen kun do k'a fɔ ne de ala kira mɔden o kama n bɛ n yɛrɛ fusaya hadamadenw ma walima o kama n bɛ n yɛrɛ fusaya fantanw ma walima o kama n bɛ n yɛrɛ fusaya miskinaw ma o mɔgɔ kun tɛ imamul Hussein alayhi salam maa min kun do a n'a ka bonyɛba a n'a ka darajaba ani manakibu minnu fɔra la o n'a ta bɛɛ a majiginen kun do o de la ka kɔrɔfɔ dɔ bɛ lakale k'a fɔ don dɔ kɛra la Hussein a tɛmɛna miskinaw na a y'a sɔrɔ miskina ninnu kanu yaqulun u kun bɛ ka dumuni kɛ u kolilen bɛ dumuni na tuma min na ni imamul Hussein bi tɛmɛ u y'u kan bila imamul Hussein na faqalu al-ghada tilafana b'an bolo yan ala kira mɔden
Imam Hussein ye mun kɛ a ma tɛmɛ a ma ɲugu la a ma fɔ ninnu ye maa lafulu ye ne man ka sigi u cɛ la a ma fɔ ninnu ne ye alakira mɔden de man ka sigi ninnu kama ninnu cɛ la fanazala a jiginna o yɔrɔnin bɛɛ a ye kumakan kelen fɔ a ko inna Allaha la yuhibbul mutakabbirin ne mɔkɛ ye kuma dɔ fɔ ala ka kumakan na k'a fɔ Alahu Taala ti yɛrɛ bonyanaw fɛ donc o b'a yira k'a fɔ yɛrɛ bonya Imam Hussein kun t'o fɛ donc a jiginna ni maa minnu cɛ la ka laban ka na dumuni kɛ u fɛ comme a ye dumuni kɛ u fɛ a ko faqad ajabtukum ne ye aw jaabi aw ye ne wele ne ye aw jaabi ila an jaa dawrukum fajibuni batuma fana ka turu nana aw fana ka ne jaabi Allahu akbar a ye ni mɔgɔ ninnu cɛ ka taa n'a ye a ka so kɔnɔ a ko a muso ma fɛn o fɛn n'a labɛnnen bɛ i bolo ye a bɛɛ lajɛlen ta i k'a di ni fantan ninnu ma donc nin b'a ka majigi nin bɛ o yira ka fara o bɛɛ kan Imam Hussein alayhi salam maa kun do maa min ni fonisere kun do maa karilen kun do i b'o faamuya a ka jogow la i n'a fɔ Anas b'a lakale a ko kuntu inda Hussein alayhi salam fa dakhalat alayhi jariya a ko ale tun bɛ Hussein fɛ yen don dɔ la jɔnmuso dɔ donna Hussein kan fahayatuhu bitaqati rayhan jɔnmuso in donnen a ye Imam Hussein fo foli cogoya la i n'a fɔ alakira sallallahu alayhi wa sallam a b'a fɔ ko Hasan ni Hussein rayhana taya fi dunya a ko nin fila den fila minnu filɛ nin ne dusukun feerew de don diɲɛ kɔnɔ yan ni dusukun feerew de don donc kuma min na ni jɔnmuso in n'a donna Imam Hussein kan a ye foli kɛ ni o de ye k'a yira k'a fɔ assalamu alayka ya rayhanata rasulillah tuma min na a y'o fɔ Hussein ma Hussein ka kɔrɔfɔ kɛra jumɛn ye a ko anti hurrun liwajhillah ni kumakan in kama a ko n y'i kan hɔrɔnya liwajhillah Alahu Taala jati kama o kɛlen Anas kabakoyara Anas ko Hussein a ye nin foli fitinin dɔrɔn kɛ i y'a kan hɔrɔnya a ko awɔ a ko hakeza adabana Allah a ko Alahu Taala y'an ladabu ta alkuranɛ kɔnɔ dɛ Hasan n'a sɔrɔ la e ɲinɛna e k'i miiri ban yala Alahu Taala ma fɔ wa iza huyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha ko ni aw fura ni foli cogo ye min cɛ ka ɲi a y'aw jija aw ka foli cogo dɔ ko k'a kɔsegi min cɛ ka ɲi ka tɛmɛ o kan aw rudduha ou bien a ye min kɛ i k'o ɲɔgɔnna kɛ a ye foli cogo min kɛ sisan ni foli cogo in ɲɛna kojugu ni foli cogo in ne k'a fɔ foli cogoya la min ka ɲi n'a ta ye n'i y'o de appliquer sisan o de ye n y'a yɛrɛ ka hɔrɔnya donc i b'a faamuya k'a fɔ ninnu jogo yɛrɛ de tun ye alikuranɛ ye Allahu akbar u bɛ taama ni alikuranɛ de ye alikuranɛ b'u joli de la u ka kokɛta bɛɛ lajɛlen ye alikuranɛ de kosɛbɛ n'i y'a ka kɔrɔfɔ wɛrɛ jate minɛ i n'a fɔ a bɛ lakale a yɛrɛ balimakɛ b'o lakale ko Imam Hussein a delila ka jɔnkɛ wɛrɛ kan hɔrɔnya o fana kɛra baara fitinin dɔ nɔfɛ baara fitinin dɔ anw bolo mais baara belebeleba don Imam Hussein bolo ka d'a kan a mɔkɛ ka diinɛ o laɲɛnamayali o sira de don Imam Hussein a donna yɔrɔ dɔ la ko a ye dumuni dɔ a ye o bene fawajada luqmatan mulqatan ala al-ard a ye dumuni dɔ ye o bene do duguma Imam Hussein a ye dumuni ta ka bɔ duguma o b'a ka majigi o bɛ o yira a ye dumuni ta ka bɔ duguma a ka jɔnkɛ kun b'a kɛrɛfɛ a ko jɔnkɛ ma a ko nin minɛ sɔnni an ka bɔ jɔnkɛ y'a minɛ ale y'a furanfura ale y'a dun tuma min na n'u bɔra waati min na Imam Hussein ko a ka jɔnkɛ ma a ko n ka lukuma in a bɛ min a ko akaltuhu ya maula a ko matigi n y'a dun koyi a ko y'a dun a ko awɔ ko n y'a dun a ko wa anta hurun liwajhillah ko wa n y'i hɔrɔnya Alahu Taala jati kama mɔgɔ minnu kun bɛ yen u kabakoyara cogoya jumɛn na nin ye hɔrɔnya ko de ye i ye dumuni
ta bogola ya dalema ale ya dun ako awo ako karaka samitu min jaddi ne ya men mokeda abi ka fo man wajada luqmatan mulqatan ala al-ard ni mami logoma do soro logoma min benedu duguma atigila mogo ya ta fa akazaha wa masaha ma masaha femi no kan ka furan ka bola ayu furan ka bola wa ghasala ma ghasala femi kan ka ku ayu ko ka bola wa akalahu ko fa ya dun ko o fenti se o tigila mogo kono fo Allah subhanahu wa ta'ala ko o tigila mogo kan hore ko ala kira yo foli min ke ale ma kanu abada ala e ma min ka hore ka bo tasuma ma o kaye ale ka jonya la Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar na'am hada min akhlaqihi alayhi salam donc Imam al-Hussein ni ya ajogoba doye ina fo an ye dɔ fɔ a la cogo min n'o tɛ a tɛ fɔ ka ban siga t'a la ninnu ye babolow de don misala surumani na i ka na k'i ka tata t'a la ka dɔɔni t'a la ka taa k'a tɔ caman bato ninnu ka fɛnw tɛ se ka fɔ ka ban jogobaw an'u ka fusamantew tɛ se ka fɔ ka ban nka kuma laɲini ye min ye dɔrɔn u ka bonya fɔ waatiw mana se ka maaw hakili jigin u ka waatiw la imam an ka waati sera a kuncɛyɔrɔ la donc i bɛ kuma kuncɛ kuma fɔ an ye ka dugawu k'an ye naam Ustaz Kan kuma kuncɛ kuma ye min ye o de k'a fɔ ni maaba ninnu ni cɛba ninnu a ka kan alisilamɛw kan k'u dɔn ka se k'u ka histoire ɲini k'a dɔn k'u ka ɲɛnamayaw ɲini k'a dɔn u ni alakira yɛrɛ cɛla kun bi cogoya de alakira ye mun fɔ u ka hakɛ la alakira taatɔ a ye mun fɔ u ka hakɛ la silamɛw kan ka nin bɛɛ lajɛlen ɲini k'a dɔn pour que ka se ka u valeur dɔn u kanu fana ka se ka o sabati n'a fɔ Imam Hussein yɛrɛ b'a fɔ a ka kuma dɔ la ilzamu mawaddatana ahlal bayt fa inna man laqiya Allah wa huwa yawadduna dakhala fi shafa'atina ko ay ne kanu ay kanu ay dume kanu ka ilzamu mawaddatana ay dume an kanu ka an jonu ko do an ahlul baytu ay dume an kanu ka kadaka ni mami ala kume ɲɔgɔnya ka sɔrɔ an kanu bala dakhala fi shafa'atina atigla mɔgɔ bi do an ka surnal don kɔnɔ maamunu ni olu ye aljina funangɛnw ka ɲɛmɔgɔ ye maamu ye aljina musow ka ɲɛmɔgɔ ye maamunu bi bila Imamu Ali ninnu kɛrɛfɛ o tuma ne b'a dɔn k'a fɔ olu ka shafa'a o ye kunanja ye ma donc a yɛrɛ ka baara an bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli Ala k'a bolo mɛn a ka baara la a bɛ nin baara ɲuman min fana kɛ an bɛ Ala deli Ala ka baraji di aw ma inshallah an bɛ i fo k'i wale ɲuman dɔn ni maaba ninnu kuranɛ ye yamaruya kɛ nabi ɲuman dɔ ye nabilahi Musa khasatan ka kuma in bɛ se an bɛɛ lajɛlen ma a bɛ ko fadakirhum bi ayyamillah ko maaw hakili jigin Ala ka donbaw Ala ka donbaw dɔ ye Ala ka maabaw bangena ka bɛn donbaw ma Ala ye koba kɛ a ka maaba dɔ ye ka bɛn don minnu ma olu ye Ala ka donbaw ye ninnu bɛ jate Ala ka donbaw fɛ kɛnɛ ninnu sigili ye Ala ta'ala ka yamaruya kan labatoli ye ni ka Ala ka donbaw ɲɛnamaya an bɛ bonyamasegin kɛ yan nɔ an fa ani an karamɔgɔ Asijida Sherif Usman Madani Haidara ale ni a ka denbaya bɛɛ lajɛlen olu minnu wulilen jɔ ka kira n'a somɔgɔw ka drapeau ta k'a kɔrɔta k'a yanga diɲɛ kɔnɔ diɲɛ maa ka bɔ a kalama kira ni a bɔnnaw kelen o kelen ka denw mana se an karamɔgɔ ani an baw fo kana jigin bi kana an balimamusow la minnu bɛ nin kɛnɛ ninnu ta an musow n'an balimamusow minnu bɛ nin kɛnɛ ninnu ta k'a yanga an ba naani minnu bɛ yen olu bɛɛ kɛlen bɛ ka kira somɔgɔ dɔ ka dɔ ta nin ye an balimamuso ani an muso n'o ye Madame Haidara Nasu Tarawele Sherif Ahmed Tijani Haidara furumuso fɔlɔ ale de kɛlen bɛ ka nin kɛnɛ ta Imam Hussein ka bangeli kɛnɛ ale fana y'o ta k'i jɔ n'o ye i n'a fɔ a ye a buramuso ni a burankɛw ni a bangebaaw sɔrɔ kɛnɛ tali la cogo min na an bɛ Ala ta'ala deli Ala k'a kɛ barika ye k'a kɛ kunadiya ye k'a kɛ nimisiwasa ye ka taa du in ma ani du in denw bɛɛ lajɛlen ani du in kalandenw ani du in kanubagaw bɛɛ lajɛlen na ninnu kanuli ye hɛrɛ de ninnu ka kɛnɛw sigili k'i ka dɔrɔmɛ kelen don ninnu ka kɛnɛw sigili la ka jɛmɔgɔw sigi ninnu ka kɛnɛw sigili la walasa ka maaw la dɔnniya ninnu na o ye jihadi ye jihadi min ni a ka bon kosɛbɛ ni a bɛ don ninnu kanu ni u ka fusamantiyaw kɔnɔna la an bɛ Ala ta'ala deli Ala ka a waatiw jira an na hɛrɛ la Ala ka kɛ an bɛɛ lajɛlen nafala ye san caman an ka jɛ ka nin baara kɛ Imam Mohamed Jara an bɛ yɛrɛ fana fo k'i wale ɲuman dɔn nin walanda nafama in dili la an ma an bɛ Ala ta'ala deli Ala ka kɛ an ye baraji
baraji ka ani barkai kan filɛbagaw bɛɛ lajɛlen fana fo ka aw fo ka waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ aw ye ka dugawu ɲini aw fɛ an bɛ Alahu taala deli Ala ka sigida nataw yira ni aw bɛɛ lajɛlen na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh